Merci, Seydou Oumar Traoré, Radio Baoulé FM. Premier ministre Ambifo, il bɔra k'a fɔ i ka kuma na Mali ni Russie ni ɲɔgɔn cɛ teriya sira fɛ an ye minɛw kunfɔlɔw sɔrɔ. Bi Malidenw b'a fɛ MINUSMA ka taa parce que a nana kun min kama a ma o jigiyaw fa. Yala an bɛ se k'an jigi da Russie kan k'a fɔ ni MINUSMA taara an bɛ se ka minɛn wɛrɛw sɔrɔ k'an ka sécurité renforcer ani teriya sira wɛrɛ minnu bɛ ani Russie cɛ développement ko la olu bɛ se ka sabati cogo min na wa? Merci. Ne tɔgɔ ye Madu Mayiga, Radio Noura FM. N bɛ fɛ k'a dɔn transition ka wulikajɔ n'a ka cɛsiriw kɔnɔna na jamana wɛrɛw bɛ yen transition kelen bɛ ka i tɛgɛ mana bɔ minnu nɔfɛ wa? Olu ka dɛmɛ kɛra mun de ye ka ɲɛsin transition ma fan bɛ waati min na i ko bi? A y'a dɔn communauté internationale ni Mali ka relation a bɛ cogoya min na bi a tɛ comme kɔrɔlen. MINUSMA bɛna Mali la don min na Nations Unies ka résolution 2100 d'avril 2013 a ye mun de fɔ ko MINUSMA bɛna Maliyɛnw dɛmɛ ka terroriste kɛlɛ. Terroriste poussera ka taa yɔrɔ min na MINUSMA bɛ ko bɛɛ kɛ u kana segin ka na tuguni. MINUSMA kan ka population civile protéger. O de kun fɔra. U nana o de la. Kɔfɛ u nana fɔ ko MINUSMA nana terroriste kɛlɛ dɛ. MINUSMA nana ka bɛn sabati. Mɔgɔw fila bɛɛ kɛlɛ la u bɛ ka ɲɔgɔn faga. E bɛna bɛn sabati cogo di? N'i tɛ minnu jo t'a la, i tɛ minnu jo b'a la k'o dɛmɛ ka nin kɛlɛ. O ye malentendu fɔlɔ min bɛ MINUSMA ni Maliyɛnw cɛ. Kɔfɛ a fɔra Maliyɛnw ko MINUSMA na mana kɛlɛ la. Maintenant bi Barkhane min kun y'a fɔ k'u nana ka terrorisme kɛlɛ. A kun bɛ Serval la ka tila ka taa Barkhane la. Tila ka Takuba fara kan, ka G5 Sahel fara kan. A bɛ fɔ soldats ba 50 bɛ jamana kɔnɔ ani armée malienne. O bɛɛ la a bɛ ka juguya ka taa don o don. O de y'a kɛ Maliyɛnw commencera ka sikasika MINUSMA ko la. Mais bi na ne bɛ se ka min f'aw ye. A y'a dɔn o question ninnu, o relation internationale ani lakanako ani justice ko n'i bɛ décision ta olu la i b'a kɛ dɔɔni-dɔɔni i b'i muɲu f'i k'i labɛn kosɛbɛ. Bi MINUSMA tali ko an m'o décision ta. Par contre conseil de sécurité bɛna débat dɔ kɛ le 13. An bɛna min fɔ MINUSMA ko la Maliyɛnw Mali gouvernement hakilina ye mun ye ani fɛn dɔ bɛ ka kɛ an tɛ bɛn min ma tuguni o bɛ fɔ kɛnɛ kan ani kuma caman bɛ yen Maliyɛnw hakilina ye mun ye MINUSMA ko la an bɛ n'u fɔ. An tɛ sɔn fɛn minnu ma an b'u fɔ. Par exemple an tɛ sɔn mɔgɔw ka na sous la couverture de la MINUSMA ka na an ka base militaire espionner an tɛ sɔn ma tuguni. An tɛ sɔn ma sous le couvert de la MINUSMA mɔgɔw ka na i ka avion dɔ an ka jamana kɔnɔ k'a sɔrɔ yamaruya t'i bolo. Donc o ɲɔgɔnna caman bɛ yen. O kuma ninnu a ka ca an ka ministre des affaires étrangères a bɛ t'u fɔ conseil de sécurité ɲɛna. An ye kumaw labɛn, an ye élément de langage labɛn, kuma fɔra ye donc a bɛ taa. N t'a fɛ ka da n da don a bɛɛ la yanni a k'a fɔ. Fɔlɔ-fɔlɔ ale de b'a fɔ président tɔgɔ la ani gouvernement tɔgɔ la. N'a y'a fɔ don min na an bɛ tila ka bɔ o bɛ k'a dɔn. En tout cas fɛn min bɛ kɛ kɔrɔlen an ko ko yɛlɛma ka don o la. Mais k'a fɔ ko MINUSMA yɛrɛ ka taa o kuma tɛ sen na sisan. An ni Russie ye Mali teri ye kabini indépendance la. Jamana fɔlɔ-fɔlɔ min ye Mali dɛmɛ k'a ka armée sigi ka ɲɛ o ye Russie ni Chine ani pays socialiste. Union soviétique binna Russie de bila nɔ na. An ka soldats a fanba o formela Russie la. Kɛlɛminɛnw fanba a sanna Russie fɛ. Fɛn min mɔgɔw dabali ban o ye k'a fɔ ko san 30 kɔnɔ an ma se ka taa Russie fɛ k'an dɛmɛ an kun bɛ kɛlɛ la. O décision de taara. Président Assimi Goïta ale n'a ka gouvernement u ye décision ta. Comme u b'an bali an ka kɛlɛminɛnw san. Hali n'an ye min san an bɛ wari sara u t'a d'an ma.
an fana ko n'o don an bɛ taa mɔgɔ min fɛ u tɛ se ka min bali a ka fɛn d'a ma u tɛ se ka chantage k'a la et puis teriya bɛ an ni Russie cɛ a mɛnna an y'o de kɛ o de y'a kɛ mankan wulila o don an y'a dɔn sisan an ka ministre de la défense y'a fɔ c'est des partenaires fiables n'an y'a ye bi an bɛ se ka taa yɔrɔ bɛɛ la kɛlɛminɛnw b'an bolo an tɛ dɛsɛ foyi la bi an tɛ dɛsɛ munition la an tɛ dɛsɛ fɛn wɛrɛ la ala barika n'an ka coopération avec la Russie ani jamana wɛrɛ kɔsa in la aw y'a ye armée ni mouvement armée ni MSA ni gata u faralen ɲɔgɔn kan l'IGS kɛlɛminɛka la o kɛra parce que bi o moyen bɛ armée bolo o yɛrɛ ye exemple min ye armée ni mouvement to kan ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛlɛ kɛ o de b'a kɛ mɔgɔw bɛ da ɲɔgɔn la pour que hali intégration ni fɛn ninnu min bɛ sen na u bɛ se ka kɛ maintenant aw ko partenaire wɛrɛ b'an bolo comme n y'a fɔ aw ye défense ko la kuma man ka caya lakana ni wari u tɛ mankan fɛ o an bɛ Russie ko kuma fɔ parce que olu de b'a wuli o n'u kun m'a kuma fɔ an t'a fɔ an ni minnu bɛ baara la an t'a fɔ kɛlɛminɛnw caman b'an ka soldats bolo u tɛ bɔ Russie o u bɛ bɔ jamana min na u b'a dɔn an fana b'a dɔn a ma se an k'a fɔ aw kɔni ka problème bɛ a ka lakana an b'o baara de la o n'u y'a mankan wuli don min na an fana b'a bɔ an ni olu ye min kɛ o filɛ nin ye mais n'u m'a bɔ an fana t'a fɔ aw k'a faamu parce que gouvernement tɛ se ka fɛn bɛɛ bɔ kɛnɛma o parce que mɔgɔ minnu t'an ka jamana hɛrɛ fɛ n'a ye kuma o kuma fɔ u bɛ taa yɛlɛma ka fɛn bɔ a la an ma sigi ni min ye n'an ka partenaire n'an bɛnna ka don min na k'an bɛ déclaration kɛ k'a fɔ an bɛ nin na ɲɔgɔn fɛ o don an bɛna fɔ kɛnɛ kan hali Russie ta ninnu dɔw tora mankan la don o don an ma kuma u fɛ o an ni Russie bɛnna don min na k'an bɛna kuma bɔ kɛnɛ kan an bɛnna kan an y'a bɔ kɛnɛ kan hali an y'a bɔ kɛnɛ kan ko k'olu ma sɔn a ma donc u tɛ tiɲɛ fɛ o ne kɔni bɛ se ka garantie min d'aw ma an ye décision ta partenariat stratégique diversification de notre partenariat de notre coopération an tɛ bɔ maa si jɔnya la ka dɔ jɔnya fɛ an t'o la dɛ i b'an bonya i b'an ka souveraineté bonya n'an bɛ min fɔ an b'a f'i ye n'i ko k'i bɛ se k'a d'a ma an b'a san de an tɛ garibuya la maa si fɛ o fana bɛɛ kan k'a dɔn parce que n'i tora garibuya la dɔrɔn u bɛ tila ka fɛn wɛrɛ imposer i kunna donc an b'o partenariat de an ni Russie n tun b'a fɛ k'o de fɔ quoi